Bon, ko an delila ka min fɔ ko musow bɛ bɔli min kɛ ka taa sɛnɛ yɛrɛw la, sutura yɛrɛ t'u la, u ni walicɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na forow la, u ni walicɛw de bɛ biri ɲɔgɔn kan ka sɛnɛw kɛ. Donc a dɔw yɛrɛ hali fini ɲɛnama t'u la. An k'o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Ko dɔ ko ale ko ko dɔ ko ale y'a faamu, ale ko a muso kan'a kɛ, ko a muso ko ale b'a kɛ. Ko an bɛ mun fɔ o la? Ko nanjami, an bɛ min fɔ o la fɔlɔ, irijalu qawwamuna ala nisa, cɛw ka kɛ jɔbaga ye, k'u ka jɔyɔrɔ fa. O de y'a to Salu Fawzani Fawjani b'a fɔ, a ko cɛw, aw ka jɔyɔrɔ min ni Ala y'a di aw ma, a bɛ min dɛ? A dɛsɛra musow la, a dɛsɛra furumusow la, denmusow, u tɛ Ala ka sariya kadiri kɔnɔ. A ka cɛya bɛ min? A ka palasi bɛ min? Ayina qawwamatikum ayyuha rijal? A k'a ka jɔyɔrɔ in bɛ min? Cɛ ka kɛ cɛ de ye, k'i ka jɔyɔrɔ fa. Wa rajulun ra'iyatu wa rajulun ra'i fi bayti ahlihi wa mas'ulan ra'iyatihi. I k'a dɔn, e cɛ, e ka du kɔnɔ gɛnnikɛla de ye. Kiyama don, Ala b'i ɲininka i ka gɛnnikɛfɛnw na dɛ. Cɛw ka sira Ala ɲɛ, u ka jɔ u ka jɔyɔrɔ la. Muso fana ka sira Ala ɲɛ, muso ka arijana feere. N'i y'a ye anw bɛ nin baara yɛrɛ la, musow filɛ sɛnɛ la, cɛw filɛ sɛnɛ la, mun sɔrɔla? An suturala wa? Mɔgɔ bɛ Ala sɔsɔ cogo di ko Ala bɛ e sɔn? Mɔgɔ bɛ Ala sɔsɔ cogo di ko barika bɛ don i ka kow la? Ɛ, an ma burusu lajɛ, mun ɲana ye ɲinan? Ni mɔgɔ minnu m'a fɔ sanji dɛsɛra anw na dɛ, dɔw b'a fɔ de ko kɔnɔ sugu de nana, u y'anw ka ɲɔ bɛɛ dun ka tɛmɛ n'u yɛrɛ, k'a sɔrɔ kɔnɔ ninnu tɛ yen fana. Ni kɔnɔw ye ɲɔw dun dɔrɔn, a bɛɛ bɛ taa dɛ. A tɛ to taara yɔrɔ yɔrɔ. Mais ni aw ye sɛnɛ kɛ, san kura nana, a ye sɛnɛ kɛ dɔrɔn, ɲɔw sera dɔrɔn, Ala bɛ na ni kɔnɔw ye dɔrɔn, u b'a dun, u bɛ taa. A tɛ waaju. An kan ka miiri ka taasi de. O jamana in, nin bɛɛ ye waajuli ni miiri don. An ka taasi, an bannen bɛ nin diina min na, nin sunna min na dɛ, salafuw ka taabolo min na, fo jamana in ka segin ka taa o de ma, sinon lafiya tɛ se ka na. O mɔgɔ bɛ se ka Ala sɔsɔ cogo di k'e bɛ fɛn sɔrɔ? Mɔgɔ bɛ se ka Ala sɔsɔ cogo di ko barika bɛ don i ka ko la? Ala ko law anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati min as-samai wal ard. A ko ni dugumɔgɔw tun limana ni Ala ye, n'a tun siranna ni Ala ye, n ko a ka min kɛ, a y'a kɛ, n ko a ka min to, a k'a to yen, sankaba barika, dugumakolo barika, n tun b'a bɛɛ dayɛlɛ ka na u ma. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibuna. Mais u ye ni Ala nkalontigiya dɛ, o fana ye baara jugu minnu kɛ, n y'u minɛ n'u ka baara jugu ye. Ni muso ko ale bɛ sɛnɛ kɛ, sɛnɛ kɛ kɛ, mais i ye mun sɔrɔ? Hari hari ɲina ni sɛnɛ kɔlɔkɔlɔ dɔn, ne y'a fɔ san'a ka don dɔw ka hakili la, parce que ni ne bɛ fɛn o fɛn fɔ, tant que n b'a dɔn sisan ka mɔgɔw jan ka mali a bɛ kannagɛlɛ kati banbanti, ni n bɛ fɛn o fɛn fɔ, a b'a sɔrɔ n y'a ɲini kitabuw la dɛ, k'i n tɛgɛ da a yɔrɔ kan. Ni mɔgɔ min ko fɛn ne tɛ kun min fɔ, n b'a ci yɛrɛ ma. Ni kalanna, i b'a lajɛ. Muso sɛnɛ minnu ye mankanw ni fɛn k'a la, n y'a sɛbɛnnen bilen ma, a bɛɛ y'a da de. O hari n'a man di ye sa, i yɛrɛ ye dalila ye, taa yɔrɔ t'i bolo, i ma ko. Mais Ala ma kɔlɔkɔlɔ yira mɔgɔw la. N ko ɲina muso furulen denmisɛnnin don, a taara a ka ganforo de la, ganforo, ko a taara gan tigɛ. Kamalen dɔ tugura ko ka taa a sɛgɛrɛ ye k'a ɲini cɛ ni musoya la. Ko kamalen mɛnna a nɔfɛ, a ma sɔrɔ. A y'a dɔn a kelen b'a ka foro la, a taara ɲini cɛ ni musoya la. Tuma min muso in banna, a y'a da k'a kantigɛ ni jasi. A minɛna, a ma mɛn o. Han, a ma mɛn o. Ala de ka sariya de bɛ fɛn fɔ ni n'a to kolokolo ye yan, o kolokolo ma ye yan. Ne bɛ nin sɛnɛ ko min fɔ, ko sariya ma jɛn n'a ye, musow ka bɔ ten ka taa forow la, u kɛlɛ, u bɛ ɲagami ni cɛw bɛ ɲagami. A taara ɲini cɛ ni musoya la, a banna, a y'a kantigɛ. O ye de min banna, o ɲɔgɔnna min bɛ kɛ, n'u bɛ taa ɲɔgɔn sɛgɛrɛ forow la ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛ ɲɔgɔn na, Ala de b'a dan dɔn. I bɛ muso min tigɛ forow la, ni wa forow kɛra ɲama ye, a kɛra tun ye, cɛ min bɛ taa musow sɛgɛrɛ forow la ka n'a ɲɔgɔnna kɛ, nin de banna, min sɔnna don, Ala yɛrɛ de b'o dan dɔn. Donc an bɛ min fɔ, a cɛ o, a musow, jamana in kɔnɔ, an bɛɛ de ka sira Ala ɲɛ. Sariya minnu bɛ kuranna kɔnɔ, sariya minnu bɛ hadisa kɔnɔ, fo an ka baara kɛ ni o de ye. An ka diɲɛ lafiya yɛrɛ b'o de la. N'an b'a fɛ dunkafa in yɛrɛ ka sabati, an ka lafiya yɛrɛ dɛ, garijɛgɛw yɛrɛ ka foni, barika don kow la dɛ, an bɛ sɔn Ala ta in de ma. Mais nin kannagɛlɛn ni banbanciya min b'an bolo, a tɛna ni hɛrɛ ye. O Ala k'an deli k'an sagi kɔfɛ dɛ, Ala ka ɲɛ an ma k'an sagi kɔfɛ. An bɛ Ala deli o de la. Ahan.